basi la koro bana nga fola ah basi tan wallahi barakadallah mais mo do ni benade o ko ni afse ke basi bon c'est ça est-ce que mura il fanyu go c'est ça parce que don mi belaw ouais mais abi ma toro mura ale ñu ngom bana contente de parce que fem flado abi mu nga bi toro mo mu ñebi do wafu banatil o da ko problème o tien o ko dorati la mura ko voilà ka sura abi bana belawli abi farkolo segen ay fasaw segen ni la klibe duru bana wore munum bi farla abi ga so ko lu belawli ko bela mo ti doro ko ko doro ta la mura ko comment mun ba fe galontiga ba fo kono mi bala o tien able muna kono dimiti fen yeta e juno Allah akbar fen yeta te mo yele ndoro ga fo ko kono ga dimi alo nyesro mandi kuma dɔ galon dɔw bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ k'a tigɛ komi n'u ɲɛ sɔrɔ man di joona i b'olu fɔ ayiwa misali ni maakɔrɔba ni denmisɛnninw bɛ baro la n'u ye kuma dɔw fɔ sisan minnu ma kɛ e yɛrɛ tile la i bɛ se ka tiɲɛ n'a galon dɔ a ye seko dɔn o tiɲɛ sa o tɛ galon sa o e t'o dɔ bilen o bɛ de wala e ma deli ka se yɔrɔ min na ni fɔra ko dɔ kɛra ye mɔgɔ min b'o ye misali Menaka sisan ne ma deli ka se Menaka n'a fɔ ni e bɔra Menaka na k'a fɔ a ye nin ye Menaka ne bɛ se k'a sɔsɔ wa o ko minnu sɛgɛsɛgɛ man di kuma dɔ mɔgɔw b'u sinsin olu kan ka galon dɔw tigɛ ayiwa ko ni tenini ye mun fɔ Bamako la jiko na ko a ma mɛn de a y'a ye de o tiɲɛ ko dɔnbagalajɛ de don nɛni ale ye ji kɔnɔ fɛn ye siga t'o la Bama ye ji kɔnɔ fɛn ye ne ko Bama bɛ tan hakili la a dɔnbaga de y'a fɔ sabula u bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn dɔn siga t'o la o tɛ tiɲɛ wa e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan radio la yan naamu an bɛ ɲɔgɔn jogow dɔn dɛ siga t'o la ou bien de o kɔni min bɛ sɔn min ma min tɛ sɔn min ma min bɛ min kɛ min tɛ min kɛ an bɛ ɲɔgɔn ta dɔn o tɛ tiɲɛ wa o kɔni nka est-ce que o tɛ mɔgɔ dɔ bɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn cogo min na o tɛ mɔgɔ dɔ b'an dɔn ten ayi voilà a bɛ ten de minnu bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ ɲɔgɔn dɔn a bila ye nka i ni mun tɛ ɲɔgɔn kan kuma dɔ a bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn ka se hakɛ dɔ ma nka ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka don fɔ yɔrɔ ka se kisa dɔ ma a bɛ o ɲɛ sɔrɔ man di awɔ mamuso ko ne ma ko depuis diɲɛ ale ye diɲɛ da galama t'a dɔn ni fɛn kɛ goni galama a t'a dɔn ni fɛn kɛ goni o tiɲɛ galama ye yɛrɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ten ale dilan o kama sabula a dilanna furu ye ka don bolo ni fɛn gonimaw cɛ ka don farikolo ni fɛn gonimaw ni ɲɔgɔn cɛ i kan k'o dumuni kalama i y'a faamu min dilanna fɛn min kama fɛn bɛɛ n'a fɛɛrɛ tɛ wa siga t'o la ale fana fɛn kalama fɛɛrɛ fana y'ale ye i bɛ se k'i mago ɲɛ ni misali seri kalama ye cogo min na o ye galama ye o t'o fɛɛrɛ ye wa fɛn bɛɛ n'a fɛɛrɛ don fɛn bɛɛ n'a mago ɲɛ cogo don a bila jinɛmaya kɔnɔ wa fɛɛrɛ min fana bɛ mun na a bila o t'o dɔn kojugu o t'o dɔn diginako ye ayiwa bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi araba ye marisi kalo tile fɔlɔ don marisi kalo tile fɔlɔ san 2023 donc février fatura ka ban février banna a banna ale ye kalo sara kalo kelen min tɛ tile 30 sɔrɔ fiyewu a cayalen ye tile 29 ye Allahu akbar awɔ n'o tɛ tile 28 ale ye kalo a kelen de don san to jate kalo la bila ye diɲɛ ka teli dɛ yɔrɔ wallahi ayiwa an ye 35 kɛ sisan bi an bɛ kalo saba la kalo sabanan daminɛna diɲɛ bɛ faamu an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye amin an ka daminɛ le sɔrɔ ale ye mun fɔ a ko sariya sunba gafe kura min ni a kun kan ka laban kulu dɔ fɛ maa 70 tun bɛ kulu min kɔnɔ k'u tilar'u ka baara la u ye gafe in ta k'a di jamana ɲɛmaa ma kolonɛli Asimi Goyita ko yɛlɛma caman b'a kɔnɔ yɛlɛma minnu n'u ye jamanadenw ka haminakow ta ka don ba la o kɔfɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko kalatako sariya fana falen dɔw donn'o la falen minnu donna la ko CNT ye yamaruya di o baara hukumu kɔnɔ a kun jirala k'a fɔ ko an b'o min ye kɛnɛyako jigiya min na ye ko makoɲɛ sira min don ko fura feerelaw bɛna ban ka fura di mɔgɔw ma ka daminɛ bi la
o ko ben sera ka ke ko la ko a joli mabo ablandan Mali ni ko war na ñoo ci dancew dayla li ko sira kan o ko akra sababu ko ni anga sira kan tama boni donu batalon jaw kelaw o ko lu ko ni sikna ka yele ko kuray le républicain ko kalata natan hukumu konnana o kon ye shara kurata hukumu konnana kayin na jamana fe ka foku ka feren dabulutige sura suka kalata min kanga konga ke kalata do renye no yo vote par anticipation e o ku ka feren dabulutige de ferotige munu batu akobisa ke jeliya kan akana ka yuruku sababu ye kalata insira kan o mira fanam talike Facebook la ko ale baro hukumu konnana tasibla jonon kera ka nyesi Sheikh Umar Sisuguma min batu akana mko kana nyene akko a jado glana ka jo wakadu konnana mi wolo ko statut l'indicateur du renouveau asimentia ka foko kenya ko ni shara ko sraka ba ka foko barajo ko ni bala ka yi fan chama feni watlaban nuna ansongo ko muso fla koni ni kene karabara che marfatigi fla fe ko fe ba ifuna ka foko CNDH wala do kon ani ka yini jamana fe ka foko bingane wala munu kara kanibozo ko ka atigla mugo yini ko bla sharaka bulukan ko fura firlo ni kere kena su chake do kunye anyini nga foko ka waru kasara amoko ko konnana ko benyo wa saraka stro ako strategela o tunga fetala uka la halayo tunga fetabe seke fere ka do fara jamana soro yakuba stra ko chugumina anika demsonu nga barako kele ko nyon dala jamme wole ko connect 223 ale baro bul dal no kabla marsikalu en kle kononto natayna burem ko mira fanam taleke na ko senero do ko labena ka bi samba flantana wol flan kabla musuka buluka oku akeme tono chama sababu ye kanyasi musuka soro yakuba siroma here l'indicateur non l'indépendant sementia ka foku sia wuluma ni fisemantia kula selimi kera Tunisie jamana nyamo fe ka ko do bala ka ele jamana dew na kengenya mali dew sikatole oko kalanden do ko ne jugna ni muruye anyedala nyaba jawere la no o mi refana wi talike kalande wore do be no mamu kanjati ko lu gena ka buka so ko no Tunisie ka do fe o ka so ke président ka ko nyama kan kuma kan nuye mali jamana ye o ka la sigden so nyama me wole ko chargé d'affaires ka le wele ko ka ni son ko ajira ko stratela ka jira ka fuku na jina ye few la jaba ka taganyesin mali do mamunu me Tunisie farkulo walma ku genga bu ka so kono ku na jena e few tamanga jeno o ko fe ko sesim konnana ko nga nyon dala jedo ke mbelu ko assemblée consulaire marsikalo en clim wani sawaka sia clim ko ananima o ko manju sembarami mala ka nyama joro fabi o ko alebi songa ke nyama idana songa daka usrakan ko nga sinsika shingele o ko bo sra de kable o ko fe minaka ko sidla moko kononton jati ulu ne kane karabara ko bakan chama fana be no takarani o ye bamachi jagul mewle ko AGC mo fe o ka sementia fana ka foko nyina san konna na ko do songa bo sanu bota hakela o ka jinga sefo toni bioro ane saba jatima les échos wele asimentia ka foko adamadiya mbe mali kono ko yala ko ye geleare ka nyeshi mali jochu nyuma wa o ko moya ko ke nyon kama ba soro ni wase ka famu able tawro do sisa bi ke kama alika soro ni kuma do a sheraji ganenu o ko yala ko ye fi bayi anga jamana njollawa les échos keme kinendo nyon cherno shara sumba ngafo marabulu kuram no ni udu kone sigira singa o ko yala ko musako funa na bla bulu ka wasa ka seka ko in la wala li sina teliawa ko ni muso sekatani wor mabu kuma ka cham sidebdo
ala sementia ka foko shara suma gafe labane dira chamaje fanga nyamama ko farafuna ka client tomba fana nye Tunisie jamana nyamo Kaid Said ka kuma kan kon ani ka jira saka foko wala bendawte ko sida utna jena yefi doka fara chamaje fanga wati kan mali kono katme sama fla ani mugan nani kan ibaye fana ka foko yurugo ndumo juga keleni hokumo kono ko tonsiki bado sementia ba ko yarno ko minye farafuna jamana chama yurugo munu balaka yurugo kele ko chakada chama fara nyonka na wuli ko association des autorités anti-corruption en Afrique uluka la jere du hukumu kundo able naam ni sud matin akara sud ko yebi ayo sementia ndo aka foko Tunisie ko malide mbe noko abise keme ani biduruma minu to se wo kuba fe kana mali kono o fero balaka tike able balu de sekele hukumu kono mali kono ko sungolo nyekorle na ko mina bla la halaju men kono ako bichugo mina kuma kelendo o fana ka sud matin kono able ka sementia fana ka foko mi talige shara suma gafe labane namu ko ni blara jamana nyamo ka bulu ka ablandan kuma ni so modena kuna pontelundo amomne kibaria ju donana amandi me nyebo chugola nanga tamba foye 6 ans na mu fo mbo foye folo ambi wati jumene la 6 ans ambi so madala jumene be nanga kanya kononton to 3 minutes nani wat aba fo mo wat jumene mali be jumene ka temps universel temps universel Mali donne temps universel la 100 jumene ibolo ay haglito la akara bi ñogo 1er mars 1910 1er mars 1910 ka astro ambi joya jurula to bolo ñina yo 5 meni sam quoi gouverneur Mutumbe on watin ale togoye Henri Alphonse ale de ko Soudan français actuel Mali ko air kata Mali bela beke air kanga tungu bamako tadela que la colonie du Soudan français devient celle du cadran solaire de Bamako, qui correspond à l'heure GMT, heure temps moyenne Greenwich, l'heure standard. Donc Bamako, comment aller dans la Bamako? Bamako wati ni bientôt ba wati temps universel le besra là. Donc Mali tabe kanga aligné Bamako là. Allez décision beau. 1er mars 1910. L'heure unique en République du Soudan, dans la colonie Soudan français. C'est le temps universel. Depuis au Watin Phobie, en beau temps de cas. Abina wa sisa furge mo ka famu. Wati mi me bon ko 600. Wati mi bon ko 600. Wati kile me Kidal. Wala Kidal. Wati kile me Kay. Wati kile me Gao. Wati kile me Tombouctou. Hali wati te kile. Ali kile ndebe. Yawo. Parce que tout le monde là. Kidal Tombouctou ni Kay. Ou ko wati ni Bamako to ni Mali to te kile. Jetemine oyira uluga klebe binga so ngat lema bi uka shubu ko ka so nga shuma ko ali sungalo lo busunde ka so mo sunde uka dugo je anye mais tu vas voir ni mbetoy ako beka I aligné Bamako tala parce que Bamako de fabe o batin donc depuis au de phobie alsa bo chokene abo chokola mo wili tuguni donc ko green l'heure moyenne ko le GMT veut dire greenings time meet donc on a pris en référence au cadran solaire qui passe par le méridien, qui passe en Angleterre et dans la ville de Greenwich, qui est un quartier de Londres, qui traverse. Donc, on va aligner au déca. Donc, en beau watil là, l'heure du Mali et l'heure GMT. Mais ni tara diawere là, il va sur le danfra, ni tara Bangui en Centrafrique, l'heure kelembe en Noulouch. Ya famo ni tara Beyrouth l'air flabe en nouche ni tara Bogota l'air douru be en nouche ni tara par exemple Bangkok l'air wolo be en nouche donc on connaît to de mun ngo nan tara bi ko mun ka be utama ni boré voilà modo la air flabe do en français français jet modo l'air clé bon qui va nana monte kibare dumaye mais ngwa mo on togola parce que nala yemu ko kani anga barke nyugo on dogo ni
Ousmane Wele Diallo Lamo ay message ci mo 600 wa ale wolo ba akal fa minana dala aywa ala ka hinala donc o te kibaro ñuma e bi Ousmane Wele Abamuso que je viens de perdre ma mère ce matin madame Diallo Adama Traoré Samba voilà kibaro na wati do ko fana no ke chugo do ala fe voilà amidu okay ouais ko ala ka hinala amin ya rabbi afora shimi ko ala ko dadde uma amin ya rabbi ala kana sunno tabulu amin ya rabbi ambodo okay ala ka dusu ma fana ni jiraja wati serani ko mumbala ambada jamat loka voilà parce ambara nyondo donc ni ambe bay awo do watewa awo awa ni cheni baraji ala ka wati wala ina amin ya rabbi